muso ni denmisɛnninw dɛmɛnen kiri sira kan fo ka taa se maaw ma ni ala ma seba k'u ye ten kosɛbɛ. O de ye an ka bi sigi hakilina ye sariya bulon kɔnɔ Sherifula Jabaraso kan nin waati a bɛ fɔ min ma ko l'assistance juridique et judiciaire, walasa ka se ka anw kibaruya ka kunnafoni d'an ma o taa sira kan Mali kɔnɔ. Kulu min bɛ wele ko association clinique dɛmɛso, olu de kɛ bɛ ka an jaabi bi sariya bulon kɔnɔ walasa ka se ka anw bilasira baara min ni u b'o kan ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ni se tɛ u ye ten kosɛbɛ, jango musow ani denmisɛnninw, k'u ka papier ta k'a da u yɛrɛ kun kiiritigɛsow kɔnɔ walasa ka dɛmɛ lase u ma ni lafasalikɛbagaw tali ye n'o ye avocat ye, ka avocat ta k'a d'u ma k'u ka sariya ka a bɔ a sira fɛ ka kiiri ka tilen i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na, k'a masɔrɔ dɛsɛntanya de don. O la maa min bɛ anw bisimila o kɛnɛ kan bi o de ye monsieur Jakariya Tarawele, assistant coordinateur accès à la justice. Ale de bɛ an bolo bi walasa ka se ka anw bilasira ni jɛmukan ye ale kɔnɔna na. O la an b'a fɔ ko aw bisimila sariya bulon kan Sherifula Jabaraso la nin waati walasa ka aw kunnafoni sariya ale baacogo la. O la monsieur Tarawele, i bisimila. Saha. I nana n jaabi o kɛnɛ kan, a diyara n ye, i ni ce ni baraji. Sisan an b'a fɛ ka min dɔ teliyara o de ye an ka bi sigi hakilina ni o ye assistance juridique et judiciaire. Ale yɛrɛ ye min ye k'o dɔn bi kosɛbɛ, mais sani an k'o dɔn aw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ wele ko association clinique juridique dɛmɛso, ale yɛrɛ ye cakɛda jumɛn ye? An bɛ sani an ka kuma ta an bɛ foli bila Sherifula TV mɔgɔw ye, olu minnu ye an wele ka na an ka se ka na kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma u k'a dɔn baara mun bɛ sen na sariya ko la. Sariya ko la an ye association clinique juridique dɛmɛso ye. Association clinique juridique dɛmɛso a sigira sen kan 1992 san 1992 nka a tilala ka na ye n'a tora jɛkulu ye ten association a tɛna se bɛɛ ma. 94 clinique juridique sigira sen kan. Clinique juridique sigira sen kan ka mun kɛ? Ka maaw kunnafoni, k'u lamɛn k'u kunnafoni u ka jo sariya la, u ni mun ka kan, u ni taayɔrɔ mun ka kan, u ni sira mun ka kan, musaka mun bɛ bɔ ko min na n bɛna k'o ɲɛf'u ye. Nka an bɛ baara la Mali fan bɛɛ. Mali fan bɛɛ, ni n ko Mali fan bɛɛ, an ni maa minnu bɛ baara kɛ olu ye parajuristes, permanents ani avocats. Parajuristes ye mɔgɔ jumɛnw ye? Olu ye maaw ye, sigidaw ye maa minnu d'anw ma communes kɔnɔ. An y'u former sariya taabolo dɔw la walasa u ka se ka maaw kunnafoni, u bɛ sigi ka fɔ kɛ duguw la, u bɛ kumaɲɔgɔnyaw kɛ, u bɛ lamɛnniw kɛ ka bilasiraliw kɛ duguw la n'o ye communauté ye n'an b'a fɔ o ma ko communes. Olu ye maa 696 ye. Maa 696 olu de bɛ Mali kɔnɔ n'an ni minnu bɛ baara kɛ n'olu bɛ communes niveau la. Olu ka baara u b'a ani jɔnni b'a kɛ o ye animateur de vestibule ye. Vestibule ye mun ye? An b'a dɔn k'a fɔ vestibule ye bulon de ye. Bulon kɔnɔ dugu kumaw de bɛ kunkanko kumaw de bɛ fɔ. Nka anw ye bulon ta k'a kɛ vestibule de droit ye. O tuma sariya kumaw de bɛ fɔ yen. Parajuriste wɛrɛ de bɛ yen, parajuriste tɔw bɛ se k'u sara min na, u yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na k'aw ka kuma kɛ. Nka ni u ye kuma min ta ka se vestibule la, n'a sɔrɔ o ko in ka girin ani sariya bolo ka kan, u kan ka taa n'a ye kiiritigɛyɔrɔ la. Biro wɛrɛw b'an bolo kiiritigɛyɔrɔ dɔw la, a bɛɛ tɛ fɔlɔ, a bɛɛ ye kiiritigɛyɔrɔ 28 de la. O bureau a bɛ fɔ a ma bureau d'assistance juridique et judiciaire. U bɛ taa yen ka taa u tigiw kalifa permanent na yen. Olu bureau ninnu bɛ ta Barawuli ni Segu cercle tɔw bɛɛ. Tribunal bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, Kinparanaw minnu tɛ cercle ye, Marikala minnu tɛ cercle ye, ani cercle tɔw
kiiritigɛ yɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu na Mopti région fɛnɛ kɔnɔ u bɛ yen tribunal fɛn fɛn tribunal bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ani cour d'appel mun bɛ Sévaré yɔrɔ bɛɛ la bureau kelen kelen bɛ yen Tombouctou région bureau 5 bɛ yen Gao région fo ka taa se Menaka bureau 4 bɛ yen n'an y'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn bureau 28 ma. O de bɛ yen nɔ bi an bɛ don min na i ko bi sisan nin kɔfɛ ka kɛɲɛ ni an ka bi yɛrɛ sigi hakilina ye le thème du jour ni an bɛ se k'a fɔ o ma kosɛbɛ ko l'assistance juridique et judiciaire assistance juridique et judiciaire an b'a fɛ ka ale dɔn ale yɛrɛ ye jumɛn ye ni aw ka baara bɛnnen don par exemple ni an donna kiiritigɛso kɔnɔ misali la Bamakɔ sigida 3nan kiiritigɛso la ni o ye tribunal de commune 3 ye an bɛna ye k'a fɔ a ka bureau dɔ bɛ yen bureau d'assistance juridique et judiciaire donc assistance juridique et judiciaire in ale yɛrɛ ye mun de ye an b'a fɛ k'o de dɔn kosɛbɛ. D'accord i ka o ɲininkali diyara n ye nka n bɛna kuma kelen fara kɔrɔlen in kan parce que an tɛ baara kɛ ni parajurisiw ni permanents dɔrɔn ye ani avocat bɛ baara kɛ ni ko sera kiiritigɛyɔrɔ la an b'a ko di avocat ma ni ko ma ko ye assistance judiciaire ye ani musow fana bɛ baara kɛ togodaw la an b'olu dɛmɛ k'u ka kulu fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn ɲini ka d'u ma n'a bɛ fɔ o ma ko récépissé ka sɔrɔ walasa u ka se ka dɛmɛw ɲini maa wɛrɛw fɛ an yɛrɛ bɛ dɛmɛ kɛ dɔw ye dɛmɛ min ne juru donn'u la u b'a sara nka tɔnɔmadali tɛ foyi tɛ d'a kan min dir'u ma u b'o de lasegin anw ma an b'a di kulu wɛrɛ ma n'an bɔra yen an bɛ se assistance judiciaire ma assistance judiciaire yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ loi dɔ taara 2001 n'a fɔ ko loi numéro 082 du 24 juillet 2001 o loi in u taara de ka dɛmɛ kɛ maaw ye minnu y'a jira k'a fɔ se t'u ye k'u ka jɔsariya ɲini kiiritigɛyɔrɔw la o tuma o assistance judiciaire a bɛ se ka di adamaden kelen kelenna bɛɛ ma n'i y'a jira k'a fɔ n'a sɛbɛntiyara k'a fɔ se t'i ye a bɛ se ka di fɛnɛ jɛkuluw ma olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkuluw ye minnu sigira jamana kɔnɔ n'u ka baara taabolo ka mɔgɔw dɛmɛ n'a nana ye k'a fɔ gɛlɛya b'u da la ni u kan ka u jɔsariya ɲini a bɛ se ka di maaw ma minnu sigira Mali kɔnɔ n'o ye étrangers ye mais n'a sɔrɔ u ka jamana b'a ɲɔgɔnna kɛ maliyɛnw ye o ye sariya ta ye o la fɛnɛ hali n'i nana n'i ka demande ye a bɛ di bureau dɔ de ma o bureau gouverneur préfet sous-préfet olu ka mɔgɔw b'a la administration n'a bɛ fɔ o ma administration olu ka mɔgɔ b'a la maire ka mɔgɔ b'a la domaine mɔgɔw bɛ k'a la avocat ka mɔgɔw b'a la n'a sɔrɔ o sigida la avocat bɛ yen ni avocat tɛ yen o sigida la a tɛ fɛngɛ ni ani dugutigilakaw olu de bɛ sigi ka mɔgɔw ka dossiers lajɛ n'a sɔrɔ u ni o ka kan o ye sariya ta ye nka an bɛ yɔrɔ min na i ko bi u tɛ ka waleya o bureau ninnu tɛ ka baara kɛ o sariya kɔni taara a décret taara a tɛ ka baara kɛ an b'an sigi ten wa an ko ayi an bɛ wulikajɔ kɛ an ka o wulikajɔ an y'a daminɛ an ka clinique juridique la n'o bɛ an ka siège la ka mɔgɔw lamɛn k'u bilasira ni minnu an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ se tɛ minnu ye o tuma ani avocat dɔw ye contrat dɔw signé an b'olu dɛmɛ k'u ka procédure ta k'a taa daminɛ na fo ka taa ban a daminɛna première instance la yɔrɔ min na ka na se cour d'appel la fo ka na se cour suprême na an b'u dɛmɛ avocat ninnu bɛ n'anw bɛ contrat la k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin faamuna mais i da sera sariya ma sariya in kɔnɔna na a taara de k'a fɔ jamana de yɛrɛ de y'a ta san 2001 2001 walasa ka se ka assistance judiciaire ni o ye se tɛ maa minnu ye walasa kiiri min ni avocat b'i bolo la a ka ca Ala fɛ tiɲɛ bɛ se ka bange o baara min tɛ ka kɛ bi donc aw yɛrɛ faralen don jamana kan ka se k'o défi relever mais o sera ka sisan
John yamaralen do kɛrɛnkɛrɛn la aw ka dɛmɛ sira fɛ John bɛ se ka aw ka dɛmɛ sɔrɔ qui peut bénéficier de votre service. An ka dɛmɛ a ɲɛsinen do kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani denmisɛnninw de ma kosɛbɛ. Bari a yirala k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ musow ni denmisɛnninw olu de ka nafasɔrɔ sira ka dɔgɔ kosɛbɛ, olu de ka sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ. O tuma an bɛ u dɛmɛ. Cɛw dɔw bɛ a sɔrɔ an fɛ dɛ, cɛ dɔw bɛ a sɔrɔ parce que an tɛ se k'a fɔ ko musow ni denw dɔrɔn. Cɛ dɔw bɛ yen olu bɛ na n'u ye demande kɛ i b'a sɔrɔ tiɲɛ na n'an y'an sigi k'a ko lajɛ an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na o ni dɛmɛ ka kan an b'olu dɛmɛ. Nka musow olu ka procédure ni denmisɛnninw bɛ procédure minnu kɔnɔ o kɔni an tɛ ɲininkaliba k'olu la. An bɛ avocat minnu bolofalen tɛ kosɛbɛ an ka dossier la an b'o wele ka dossier d'u ma o tuma ale bɛ tɛmɛ n'a ka baara ye. Monsieur Tarawele, o diyara n ye mais o kɔnɔna na sisan est-ce que muso bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka aw ka accompagnement ni o ye aw ka dɛmɛ ye muso bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ kiiritigɛ sira ninnu fɛ walima muso kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen nɔ ani denmisɛnnin kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka aw ka service bénéficier? Bon muso dɔw bɛ na olu yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ se ka jɔ ni fɛn a sira dɔw ye mais dɔw bɛ na u b'a fɔ se foyi t'u ye. Donc ni min ko k'a bɛ se ka jɔ ni ko dɔ a sira dɔw ye bon an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la mais ni min ko se t'a ye ka an yɛrɛ y'a jateminɛ k'a ye franchement se t'a ye f'an k'a dɛmɛ parce que ko dɔw yɛrɛ bɛ yen se bɛ se ka k'i ye nka sariya ni ko tɔw tɛ kelen ye. I bɛ se k'a kɛ i bɛ baara la i b'i dahirimɛ sɔrɔ nka sariya kiiri ko ka girin sara dɔw ma. Donc sara sɔrɔli dɔrɔn tɛ se k'a to i bɛ se k'i ka procédure ta i yɛrɛ ye. O fana bɛ yen dɔw bɛ baara la mais u bɛ ta parce que n'a fɔra ko avocat sara ka bɔ u ka sara la foyi tɛ to dɔw yɛrɛ tɛ s'a kɔrɔ yɛrɛ. Bon n'a fɔra ko procédure kɔnɔna na wari minnu bɛ sara tribunal la papier kunkɔrɔ ani procédure yɛrɛ taabolo kɔrɔ huissier bɛ taa baara fɛngɛw na ka taa convocation ni fɛnw di n'a fɔra k'u bɛɛ ka bɔ sara la foyi tɛ to sara dɔw kɔ. Donc a bɛ kɛ degunba de ye o tigilamɔgɔw ma hali n'a sɔrɔ dɔw bɛ baara la olu kɔni u bɛ taa. Dɔw yɛrɛ fana bɛ na u b'a fɔ tiɲɛ na a se b'olu ye dɔw yɛrɛ b'a ɲini anw fɛ dɔrɔn an ka avocat d'olu ma ni fɛn o fɛn bɛ sara a kɔnɔna na olu bɛ jɔ n'o ye. O ye musow ta ye mais denmisɛnninw ta sa parce que i da sera baarako ma baara la kuma caman b'a ye k'a fɔ n'i ko ko denmisɛnnin ka ban Mali sariya la la majorité pénale a fɔra ko o ye san 18 ni m'o san 18 sɔrɔ i ye denmisɛnnin ye. Mais maa minnu ye o denmisɛnnin ye sisan ni u tɛ baara la fana olu fana ka assistance critère ye jumɛn ye? Bon denmisɛnninw ta an bɛ parce que an ye avocat dɔ ta o sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bole denmisɛnninw ka marayɔrɔ ma n'o ye Bole mineur ye. Avocat kelen b'an bolo mun bɛ olu ka dossiers kan i n'a fɔ avocat kelen b'an bolo fana muso minnu ni an b'a fɔ ma violence basée sur le genre ni o gɛlɛyaw sera u ma o ɲagataw sera u ma avocat kelen b'an bolo fana mun ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o ma fana. Donc ni dossier dɔw nana sisan denmisɛnnin dɔ bɛ min na an b'o avocat de wele k'o dossier di o ma a n'a mansaw de don wa ani maa wɛrɛ de don n'o bɛ se ka kɛ a ladonba ye n'o bɛ se ka kɛ a tuteur ye n'u nana o kuma an bɛ jɛ ka baara kɛ. D'accord an y'a dɔn sisan nɔ nin ye mɔgɔ sugu minnu ye minnu ni aw ka dɛmɛ ka kan k'a kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye mais o kɔnɔna na sisan tɛmɛsira jumɛnw de bɛ yen i kan ka tɛmɛ minnu fɛ walasa i ka se ka aw ka nin dɛmɛ i ka se ka bénéficier procédure i b'a sɔrɔ i tɛ wuli dɔrɔn ka n'a ten ni papier ko b'a la i k'i da se o ma k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon anw kɔni fɛ yen demande ko t'a la demande ye min i yɛrɛ ka na n'i nana walima mɔgɔ ka sɔrɔ min ye an ka yɔrɔ komɛ n'a bɛ bila i ɲɛ ka na kunnafoniw ɲini sani i yɛrɛ ka na walima i n'a ka na ɲɔgɔn fɛ aw ka na
anw ka gɛlɛya foyi t'a la ka na i bɛ lamɛn k'i ka kumakanw ta registre kɔnɔ i ni dɛmɛ min ka kan k'o f'i ye donc k'a fɔ ko an bɛna demande wɛrɛ de bɛ sɛbɛn k'a fɛngɛ non anw fɛ yen o tɛ yen min ka gɛlɛn k'i sogo donni ka na ɲɛfɔli k'an ye karisa nin ko de bɛ n da la a ka di n ye a k'an dɛmɛ an bɛ lamɛnni kɔfɛ i ni dɛmɛ mun ka kan ni kunnafoni de don an b'o kunnafoni d'i ma ni bilasirali de don maa wɛrɛw fan fɛ an b'o n'o ye spécialiste wɛrɛw fɛn wɛrɛw la an bɛ se k'i bilasira o la ni avocat ko don an bɛ avocat d'i ma walasa an ka baara jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An y'o yɔrɔ faamu mais sisan ni an tora o cadre kɔnɔ toujours i bɛna ye jamana kɔnɔ a fɔra de k'a fɔ ko sariya sɔsɔ wale ye 3 ye ni a bɛɛ la dɔgɔmani bɛ wele ko contravention kuma caman na polisi b'o ɲɛnabɔ mais a bɛɛ la jɛnen fana gɛlɛman o bɛ wele ko crime ko mun t'olu ye ko bɛɛ bɛ wele ko la délit an b'a fɛ k'a dɔn sisan ni catégorie 3 la aw ka dɛmɛ bɛ maaw ye jumɛn na kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon ko min don an tɛ se k'a fɔ an ka dɛmɛ bɛ nin ko kan kosɛbɛ ka tɛmɛ nin ko kan ni mun nana anw ma an bɛ baara kɛ ni o de ye bi deliw ka ca parce que olu ye sokɔnɔko caman ye olu ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla fɛn misɛnmanin caman ye abus de confiance ni réclamation de somme ni conflits familiaux ye nka crime bɛ yen crime damadɔw bɛ yen olu mɔgɔw bɛ se anw ma i n'a fɔ viol n'o ye bɛnkanni ye musow kan olu damadɔw bɛ yen an bɛ ka olu dɔw gérer bole denmisɛnnin surtout musomaninw ka yɔrɔ la o dossier 2 ɲɔgɔn b'an bolo an bɛ ka olu gérer minnu ye denmisɛnnin minnu bɛ taa ka taa bin mɔgɔw kan banaliw bɛ bɔ a la bon anw tɛ ban ka mɔgɔ lafasa an tɛ ban ka mɔgɔ lafasa bari an ko an ka baara wɛrɛ yɛrɛ taabolo ye min ye pour un Mali juste libre et démocratique bɛɛ dama ka kɛɲɛ maa si kana fɔ ko n tɔɲɔna o tuma an bɛ démocratie min kɔnɔ u nana ni min ye o ye état de droit ye état de droit sariya bɛ bɛɛ de kama tuma an tɛ ban ka mɔgɔ défend donc crime b'an ka dossier talenw na deliw b'a la voilà. Bon ni an sigira ka jateminɛ kɛ sisan an bɛna ye k'a fɔ da sera minnu ma ninnu ye ninnu bɛɛ bɛ bila affaire correctionnelle de kɔnɔna na pénal les affaires pénales mais min fana ye affaire civile ye misali la juruko baara ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ don tribunal de commerce ka compétence kɔnɔ tribunal de travail ani sigiɲɔgɔnw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ les affaires purement civiles yala aw fana sen b'o baara ninnu na wa? An sen b'o la kosɛbɛ baara daminɛ yɛrɛ la an ye dossier correctionnel dɔw ta o tun ɲini ka kɛ baara ye mɔgɔw bolo bari ni a ma faamu a bɛ fɔ ko aw sigilen don mɔgɔw bandiw lafasali kama fɛngɛw mais o m'an salen an ka baara la an y'a dɔn k'a fɔ baara min don an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de la ɲɔgɔn dɛmɛ min don an bɛ ka jamana dɛmɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw hakilinaw ka jamana basigi bari ni hakɛw ma sɔrɔ jamana tɛ se ka basigi ni hakɛw ma sɔrɔ jamana tɛ se ka basigi o de la anw ka baara bɛ ɲɛsin a bɛɛ ma ni délit ninnu ne ye affaire civile minnu fɔ affaire commerciale ninnu nin bɛɛ dɔ bɛ an bolo an y'a fɔ ye cogo min na n'a tigilamɔgɔ sera ka na anw ma ni ko min ye kuma an bɛ lamɛnni kɛ ani dɛmɛ min ka kan an b'a kɛ a kɛra comme on appelle contravention a kɛra délit ye o a kɛra crime ye o an bɛ dɛmɛ don nin bɛɛ la wa k'a fɔ fana ko an bɛ dan nin yɔrɔ la o tɛ ni a bɔra instance la n'a taara appel la an bɛ yen n'a bɔra appel la n'a taara pourvoi la cour suprême na an bɛ yen an bɛ dɛmɛ daminɛ depuis a daminɛ na depuis enquête préliminaire la fo ka taa se procédure banni ma. Dugukolokow bɛɛ b'a la. Dugukolokow b'a la an bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ terrainkow bɛ yen
mais dugu wɛrɛw la an ka sigida caman na minnu ye kɔkow ye forokow an bɛ mɔgɔw bɛ jɛ ka kɔ dɔw mɔ ɲɔgɔn fɛ dugu fila i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ foro dancɛkow bɛ yen olu gɛlɛyaw bɛ yen san maraw ni fɛngɛw na an bɛ avocat bila ka taa olu tribunaux ninnu na o ka se ka taa olu bɛɛ lafasaliw kɛ donc Bamakɔ dɔrɔn tɛ. An y'o faamu mais baara in sariya de ye a sigi jamana kɔnɔ ni o ye une loi de 2001 o la sisan est-ce que aw fana mun ye tɔn ye bi a ma se ka laɲini kɛ jamana fɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na ko ka se ka baara ninnu bolola assistant juridique judiciaire ka se ka a bɔ a sira fɛ n'a bɛna kɛ lafiya yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw ma aw ma a se kɛ walasa ka se ka jamana yɛrɛ ka a sen don a la baara in na a kan ka fɔ cogo na parce que sariya de don. An b'a kan an y'a baara daminɛ a mɛnna an y'a baara daminɛ a mɛnna depuis parce que baara sariya in taara décret sariya taara 2001 décret taara 2006 i y'o furancɛ yɛrɛ ye fɔlɔ o talen kɔfɛ a tun bɛ an kɔnɔ o tun ye baara nɔgɔyalen ye nka baara kan ka kɛ ni jumɛn ye o bureau d'assistance judiciaire ye o bureau d'assistance judiciaire ni n y'a fɔ kuma daminɛ na ni administration ni mairie ni fɛngɛw ka dugutigiw ni fɛngɛw ka représentants b'o la olu bureau ninnu ma se ka sigi sen kan u y'u dɔw sigi sen kan ma se ka baara kɛ donc n'u ma se ka baara kɛ f'an fɛnɛ ko o fɔ an y'o ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye an yɛrɛ ye kumasigi caman kɛ n'o ye ateliers ye ka gɛlɛya sariya in dɛsɛra ka bila sen kan ka da kun ni kun minnu kan k'olu labɔ n'o ye insuffisance ye k'a d'u ma o dɔ bɛ yen n'o ye a musakako ye bari n'i ko mɔgɔ ma kana fɛn bɔ fɛn dun kan ka bɔ diyagoya la fo fɛn de ka bila yen o fɛn o kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na o ye fonds d'assistance judiciaire ye o fond tɛ yen n'o fond yɛrɛ fɛnɛ n'o sɔrɔla san min jɔn de bɛ n'o gérer DFM de b'o gérer wa ministère yɛrɛ fɛngɛ dɔ de bɛna sigi sen kan mun b'o gérer wa cabinet yɛrɛ de b'o gérer wa walima agence dɔw bɛ yen fɛngɛ dɔ de bɛna sigi sen kan commission dɔ mun bɛ a fɔ bon n'an y'a di karisa ma o tuma a ka taa nin wari hakɛ bɔ a ka don a ko da fɛ wa donc olu kumaw de bɛ sen na an y'olu hakilijagabɔw kɛ k'olu fɛngɛ a ma mɛn bari Nations Unies olu ye résolution dɔ ta mun b'a jira k'a fɔ jamanaw ka kan ka olu baara ninnu waleya walasa jamana kɔnɔdenw ka lafiya jango an ka fantan jamana ninnu ni hali baara yɛrɛ t'a to i ka se k'i ka jo sariya ɲini kiiritigɛyɔrɔ la o kuma olu an farala ɲɔgɔn kan an ye kumalasigiw kɛ an ye fɛn caman bɔ k'a ci u ma n'o ye recommandation ye mais jusqu'à présent o kɔni ma se ka waleya fɔlɔ. A diyara n ye an b'i fo an ka waati kɔni banna an b'i fo kosɛbɛ nin hakilina ninnu dili la ni Ala sɔnna faamuyali caman kɔni sɔrɔla la an mako bɛ nin na bi walasa nin ka se ka faamu maa minnu ni se t'u ye k'u ta walasa baara ka di maaw ma minnu bɛ se k'u bilasira a kɔnɔ a b'o baara min na an ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ. O la an minnu sɔgɔlen tun bɛ sariya bulon na nin waati in Serifula Jabaraso kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka kɛɲɛ ni an ka bi hakilina ye ni o ye l'assistance juridique et judiciaire o Mali an b'o de kan walasa ka se ka anw bisimila aw kan an ka maa welelen ni o ye monsieur Jakariya Tarawele assistant coordinateur accès justice de l'association clinique juridique Dɛmɛso ale de nana an bisimila o kan ni Ala sɔnna ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan wɛrɛ kan walasa min bɛ se ka aw dɛmɛ jamana forobacɛw ka baara dɔnni na sariya yɛrɛ a baaraw kɛcogo la o la a k'an mɛn waati wɛrɛ.